kanumbe fama naiwe nyofe fawkanyina nyona unauwe nyofe zaidu ni awa unauwe nyofe sungalo ni tima Nam. Anya soro anga mogobaw ana bimbaw olu ye fɛn ba de labɛn ka bila an ye. I ye tiɲɛ fɔ. I n'a fɔ jumɛn? Suyɛni dingani ka taa laban kɛ ni jɛnɛya ye. E ni ne kanu. I ma foyi bɔ i da kɔnɔ sisan ni tiɲɛ tɛ. N'o y'a sɔrɔ olu tun m'o bila an ye bi kun tɛ e ni ne sɔrɔ ta. Awa. Tuma dɔ la ne bɛ miiri n ɲɔgɔnna muso ɲuman, muso dawulama, muso min jelima ka di i bɛ n bonya. Diɲɛlatigɛ ko o ko ni mɔgɔ b'a kɛ mɔgɔ kama i labɛnnen don k'a bɛɛ kɛ ne kama. Ka tila ka n'a ye ko ne man ka se ma ni furu tɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ko in bɛ n degun. Danbetigi de b'a fɔ k'a b'a degun. Kɔntɛ minnu t'u miiri danbe la olu b'a kɛ ko fosi. Ne bɛ ka siran de. Mun ye? An ka nin jɛba in nin diyaɲɛba in a kana na laban ni janfa ye. Ne bɛ ka siran o de ye. Kana sira janfa ye. Ka faso ni bulonda to yen i kana siran fosi ye. Awa i ka nin kuma in diyara n ye kojugu. Aw musow aw ka kefi o y'a sɔn min ka jan. N b'a fɛ i ka dugawu kɛ n ye dali masa kana janfa dusu k'o kelen latigɛ n kan. N b'o dugawu kɛ Ala kana k'an fila si ye an tɛ su na baro bila yan. E ko tɛ? Awɔ. Kena kain. Ay. Tima. Naam. Orbas tila. Bashtin. Yisigi. Sumo gani. Bashtin. Bastila ho. Tarasi. Sumo iba kalama ko kelina toli. Abem akilina chaman bila mogola. Ita fe ga miri munna. Chelo. Mogo bo kuma info. Na eko te kuma koro yo. Madala ne chien koro do. Tima. Naam. Mina baro do biye. Amena nene bela jele nafa. Ngera dundo. Zuzani. Ale willa so manda fe. Ka beta fe nyini.
yasa ka no da denw ma. Suruguba fana wulile sɔgɔmada fɛ. Ale ye tiɲɛ da. Nka buguri y'a yira la k'a fɔ o don tile man d'a la abada. Zuzani ye bɔkan kɛ jumɛn ko fosi tɛ ala bɔ. Suruguba fana ko janto yɛrɛ la o de kɔrɔ cogo ka ɲi. Wara jibatɔ dɔ fana tun bɛ tu la. Ale fana wulile a y'a ɲini ala fɛ ala ka se ka sogo nɔgɔya ye. Ale k'o dun yaasa a denw ka se ka sin caman sɔrɔ cogo min na. I ma ninnu saba ye a bɛɛ lajɛlen bɔ kan olu b'u jigi sɛmɛ ala de la. Kubama yɔrɔ ye jumɛn? U bɔlen ka taa fiɲɛkoloba dɔ de wulila. Zuzani siranna. A ye tuuni dɔ ye k'a bɛ boli ka t'i kun dogo ye yaasa ale na kisi cogo min na. A taar'i dogo yɔrɔ min na o ni wara jibatɔ in ka yɔrɔ cɛ man jan. A ma ɲɛ mun kɔ o y'o minɛ. Sentani o bɛ ala deli yaasa ala ka fɛn nɔgɔya ye cogo min na. Wa setigi fana ka ala deli ye ala ka se ka nafolo nɔgɔya ye cogo min na. A b'i n'a fɔ ne ni e ta in bɛ cogo min na. E ka ala deli ye yaasa e ka ne sɔrɔ. Ne fana fɛn wɛrɛ de bɛ ne kunkolo la mun ni e fana tɛ kelen. I m'a ye diɲɛ bɛ tan. Baasi tɛ. N'i ka baro faamuya nka f'i ka dɔn k'a fɔ jija o tɛ dɛsɛ foyi la. Mɔgɔ ma n'i jija fɛn min na I bɛ nɔ b'o la. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. N y'o fana faamuya. Ne bɛ taa. Ayiwa. Hali n'i ma fɛn fɔ n ye n m'a dɔn ko sunɔgɔ bɛ ɲɛ la. Baasi tɛ. K'an bɔ su la. Amina. Fɛn suyanta tɛ yan koyi. Hawa, an na mɛ yɛrɛ de suɲɛ bi. Min da ka di la, I k'i yɛrɛ to anw ye. Mɔgɔ fosi tɛ kungo kɔnɔ yan nɔ. Aw bɛ fɛrɛ ka bin kan de. Tɛ n ka tafe bolo labila aw ye. N bɛ saya kɔrɔ dɔn ka n ka tafe bolo labila aw ye. Ja yɛrɛ ye muso ye koyi. Aw dun b'a la ka taa min? Karim de ko anw ma k'a ka misi de tununnen don. An bɛ ka yala k'o de ɲini kungo kɔnɔ. Baasi tɛ.
Niye. Niye. Wala niye. Niamida kini. Nifa. Ikrobina. Tagada niye wala niye. Sirigi. Adunga rajo. Sungalo, ni mo fokoi. Sungalo. Tima be fe chugo mina. Ikanji kini kuma iba kalama ka fuka metima no. Ekloma ni ko. Tima be fe chugo ni ya kenne. Atibone kerefa kumashi. Awo ne yika fota famsa nga yande to kuma fore. Ni ya do tsega ta fo timai. Atonere ka ta fo timai. Akansa ne yi fama ne rebe ta foi. Ka ta fo timai ki ba fe a. Ne rebe ta foi. Oh, mina ta fo timai sa ki ko ki ba fe. Chere la jugu fu ite manifina ni banate. Ni era ta do abaga mufo. Na mo dado kumanati. Hey, eche la to iba la katami. Ne nyere de ai abgata. Ne Alasa. Ebe sali katami. Ba Musa. Hey, Ai bata. salibe mu fo Salibe mu fo la to. Salibe fe a. Musa. Ebe sali katami ni sa. Ne aye ne nye abgata. Hey, salitui. Sali mo ko la. Sali tina fo salitui. Munya ye. Ne re nya aye ne. Sungalo. No. Ni mena ki nyini. E dogone la kani sigiyani. Fika do ka fo. Mogo nyini baga o yika mogo ba doy. Adunga rajugole. Tima. Tumandola. Mogo ga tuikelena. Ki miriga ketaula. Obe mogo hakili lafiya kosobe. Mundumbe. Ne bi nyini alsa ko keleni la. Ina fo juna. Sungalo. Ni basama jigi. Ni to bele.
sweetie. Awa, ne mago b'e la o. A bɛ kɛra cogo di? I kɔrɔmuso ka ko. A dun ye mun kɛ tuguni? A dusuma ka go kojugu. I b'a laɲini k'a lafaamuya waati mun na a tɛ sɔn ka wagati la fiyewu. Mari, e b'a dɔn dakaran de a ka kuma ma nɔgɔ. Kuma ni fitinin a dusu bɛ bɔ. Nka kaba bɔra a cɛla dɔ in na ka na a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ yen o de y'a kɛ tan ta. I kɛ pewu ni n seginna ka bɔ yan n bɛ taa kuma a fɛ. O dun bɛna waati joli ta? A tɛ mɛn. I k'i muɲu ni n bɔra yan dɔrɔn ne taa n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Baasi t'a la. N'i ka kuma mɛn. E kelen bɛ yan nɔ e tɛ siran? Ayi i tɛ siran. Fini ninnu man ca n b'u ko sisan sɔɔni dɔrɔn de yɛlɛ. N y'o faamuya nka i b'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ. N y'a mɛn. Ne bɛ na. Awɔ k'an fo. Antle. Mun be? E k'a ma ko e mako bɛ sɛ la. An nana sɛ filɛ nin. Jɔnya fɔ aw ɲɛna sɛ bɛ bila bɔrɔ kɔnɔ. Nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ye. Ne ta de kun don. Ne y'a mara n y'a di Mɔkutari ma. N k'an ka n'a feere. Salfuka sɛ de ye nin. N tɛ salfuta ye. Nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ye. Oma suyani dabila dɔ b'aw faga. Zonden ninnu salfuka sɛ de.